Ministri Ahmed Attaf, jamanatigi Abdelmajid Tebboune ye a yamaruya di a ma. A bɛ taama daminɛ bi arabadon Nigeria, Benin ani Ghana. Minisiriso y'o laseli kɛ bɔlɔlɔsira fɛ X kan n'o ye Twitter kɔrɔ ye. A bɛna lajɛw kɛ Niger gɛlɛyaw kan a n'a ɲɛnabɔcogo fɛɛrɛw kan. N'a jɛɲɔgɔnw ye ka bɔ nin jamana ninnu na minnu ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔkɔ jɛkulu CEDEAO taw ye. Minisiriso y'o fɔ. Laɲini ye ka dɛmɛ don politiki ɲɛnabolila min bɛna nin jamana ni maraw bɛɛ kisi ko nin kɔlɔlɔw ma n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko nin gɛlɛya. Algérie ka cidenya juru ye cɛsiri ye walima k'a ɲini ka diɲɛ jamanaw ka kɛlɛ caman ɲɛnabɔ. Jamanatigi Tebboune y'a jira août kalo o tile 6nan na ko ale bannen no kosɛbɛ sɔrɔdasi dɔnni si la ka bɔ Niger kɔ kan min a ka fɔ la o bɛ bagabagali tilennen jira Algérie ma. Fɛɛrɛw tɛna sɔrɔ n'anw tɛ. Anw de ye haminako fɔlɔ ye. A y'o fɔ ka fara kan jamana jabarani ka ɲininkali dɔ senfɛ. Algérie ni Niger bɛ dancɛ kilomètre 1000 ɲɔgɔn bɔ. Jamana minnu ye sɔrɔdasi dɔnni sɔrɔ bi olu bɛ cogo jumɛn na? Algérie jamana ɲɛmaa ye ɲininkali kɛ ka sɔrɔ ka fara kan ko a filɛ Libi ni Syrie bɛ yɔrɔ min na